production jabarani lajɛbagaw ale ni Ondu TV kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ko aw bisimila aw ni ɲankuma an ka émission man di kɛnɛ kan n'o ye Mifa Chez une Mifa Chez une ye jɛmukan ye a bɛ lawaleya aw denmuso ani aw balimamuso labati dunuya fɛ bi an wulila ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔ dɔ ma mun baara la an ka jamana kɔnɔna na ale tɛ mɔgɔ dogolen n'an ko ko Djinx bi a b'an hakili jigin joona hey bi bɛɛ b'a dɔn k'a ka tile bɔlen don donc yani kuma ka caya kisɛ ka kala an bɛna se Djinx bi yɛrɛ ma sisan nɔ Djinx bi i ni ɲankuma Inula. Nse. Ça va. Somɔgɔ basi foyi tɛ na alhamdulilayi. D'accord, alhamdulilayi n yɛrɛ bɛ yan basi tɛ na. D'accord. Ouais. Donc bi Djinx bi Mifa production ale ni Ondu TV ka bolodi ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na an wulila ka se yan bi i ni anw bɛna jɛ ka masala kunkurunin kɛ yala o tɛna kɛ basi kɔni. Non basi foyi t'o la. D'accord. An b'a fɔ la ko Djinx bi yɛrɛ tɔgɔ a n'a jamu Djinx bi si bɛ taa san joli la yala Djinx bi furulen don wa Djinx bi bɔra dugu jumɛn na ka se yan nɔ i sigilen bɛ quartier jumɛn na an bɛ don min na i ko bi. Ok, ne ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. D'accord. A bɛ kɛ sababu ye caman fana bɛ lafiya. Djinx bi ye Umaru Baga ye ko. Bɔlɔ ye n kɛ Djinx bi ye mais n bɔra ni tɔgɔ in ye so de. Voilà, n ye Djinx bi in ta so n ba yɛrɛ tɔgɔ de la. N ba tɔgɔ ye Jɛnɛba mais a tun bɛ wele Jeni. Donc ne y'a ye la race de Jeni si o de ye Djinx ye. Donc bi in ye Baga ye ko de ye bi in ye bi de ye o tɛ bɔ yen quoi. D'accord, faamuyali sɔrɔ l'o la. D'accord, o kɔfɛ n ye malien ye donc n fa ye malien n ba malien donc n ye malien den de ye n bɛ se ka min fɔ o kɔfɛ n ye hɔrɔn ye n ye silamɛ ye n ye danbema ye quoi n sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma n ma bɔ yɔrɔ la ka na dɛ an falen na yan nɔ. Muso bɛ Djinx b'i bolo? Oui, alhamdulilah n furulen don. Djinx bi si bɛ taa san joli la? Bon n ye 30 pan a bɛ waati n ye 30 sago kɔni. Ouais. Ok, faamuyali sɔrɔ la Djinx bi. Ok. Yala Djinx bi yɛrɛ donna dɔnkili la cogo di? Bon dɔnkili da n bɛ se ka fɛn fɛn fɔ o la n bɛ dakan dɔrɔn de fɔ o la n bɛ dɔnkili da kabi n ka dɔgɔ n bɛ dɔnkili da depuis denmisɛnninya la kabi i tɛ se yɛrɛ mais i bɛ tile u tun b'a fɔ ko bana bɛ n na quoi. Yeah. Donc fo wagati dɔ la n y'a décidé pourquoi pas n tɛ studio kɛ ka n voix lamɛn a dabɔra o dɔrɔn de kama i y'a ye mɔgɔ damadɔni ko cɛ karisa i voix ka di dɛ son filanan bɔra parfois n tor'o la sabanan ne nana coron quoi à la fin n y'a ye dakan de don voilà. Mais Djinx bi yɛrɛ bɛ se ka fɔ a donna dɔnkili la san jumɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la? Bon ne bɛ se ka fɔ n donna dɔnkili da la yɛrɛ 2007. 2007. Ne y'a daminɛ o wagati de. D'accord. Sisan cɛ a bɛ dɔɔni bɔ dɛ. A bɛ dɔɔni bɔ. Donc Djinx bi ka musique i bɛ genre jumɛn ni jumɛn kɛ? Bon ne ka base ye penta de ye sinon ne bɛ genre bɛɛ kɛ mais n bɛ min kɛ ka caya yɛrɛ o ye penta de ye ne b'a bɛɛ kɛ. I b'a bɛɛ kɛ? Ne bɛ dɔnkili da. Donc a bɛ fɔ i ma ko tout terrain. Yeah, ne bɛ se a bɛɛ la. D'accord. Yala i ye kalanjanw kɛ? Non n ma kalanjanba kɛ ka sababu kɛ latigɛ cogoya voilà n ma kalanjanba ɲɛ sɔrɔ. I ma kalanjanba ɲɛ sɔrɔ? I bɛ fɛ k'o ko lasama de. Mais yala i ko k'i ye dɔɔni kɛ mais i n'a fɔ. Non wagati tun ka gɛlɛn wagati tun ka gɛlɛn n bɛ école bila wagati min a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ famille kɔnɔ bon mɔgɔ tɛ yan min ka kɔrɔ n'o bɛ kɛ Jɛnɛba kɛrɛfɛ ne de tun ye denmisɛnnin fitinin ye ne de tora senkɔrɔ ten bon n bɛ taa école la n bɛ segin a man kɛnɛ chaque fois n sigilen bɛ to n b'a fɔ n est-ce que ne ba ma sa i bɛ boli ka na so donc tuma caman caman n bɛ to ten siɲɛ kelen ne banna école la taga ma a ye ko bɛɛ kɛ n ko non n ko ne tɛ taa n ko sinon n bɛna fɔ école don dɔ la ya kama école bilara ça va maintenant. Alhamdulillah. D'accord, faamuyali sɔrɔ l'o la Djinx bi. Yala i bɛ baara wɛrɛw kɛ ka fara musique kan?
Non, bon, fɔlɔ avant la musique daminɛ n tun bɛ baara wɛrɛw kɛ n ye baara caman kɛ dɛ mais alhamdulillah n bɛ don min na i ko bi musique de ye ne ka fɛn bɛɛ ye musique de ye n ka yeta ye o de ye n ka fɔta ye o de ye n ka miirita ye i tun bɛ baara caman kɛ ka fara musique kan ouais i bɛ se k'o dɔɔni walawala i n'a fɔ baara jumɛn ni jumɛn bon n ye feere kɛ parce que n tun bɛ mana feere kɛ n ye dɔɔni kɛ maçonneya la couvrage menuisier mécanicien a ka ca dɛ n ka baara labanna tailleur de ma donc e ye nin bɛɛ kɛ ka nin sira bɛɛ taama ka sɔrɔ k'i ni dakan yɛrɛ sɛgɛrɛ sa jaja ni si kun tɛ cɛ donc an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka sankɔrɔta ni laɲiniw bɛɛ sabati amina yarabi ok Djinx bi i n'a fɔ an ye dɔɔni kɛ kuma la i ka musique dɔ bɛ yen nɔ bɛɛ k'i yanba i bɛ se ka o dɔɔni da an kanubagaw ye nin waati in na mun kelen na ne bɛ ni juguya mun de la ne bɛ ni kɔniya i bɛ ɲɛ mun de la ni ne bɛ bili la i kuma cogo dɔn ye taw tɛ kelen ye jamɔgɔ tɔnɔ tɛ jugu fa o fɔra n ye ne tun ma da la san caman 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 baara caman tɛmɛnen kɔ bi o tiɲɛ ne bangena waati min na ko t'i bolo i tun bɛ gɛrɛ maaw la u t'a ci ka kɛ i la nka ni kow ɲɛ n'i bolo don kelen da kelen maaw b'i soli ka don i kan dɔw b'a fɔ k'ale jigi y'i ye dɔw fɛnɛ b'a fɔ ale baden y'i ye dɔw b'a fɔ k'ale kɔrɔ y'i ye adamaden ko maninfin ɲɛgɛn b'a kɔnɔ n bɛna kobaw kɛ ɲinan yan dɔ b'i b'a tɔgɔ la ɲinan hey dɔ bɛ siko ne la ɲinan ni ne ma samina mali musique kɛ n tɔgɔ la ta Suleman ne tɛ ka fɛn fɔ ni ɲɛ n ta i fɛ diɲɛ bɛɛ b'i dɔn nka abada ne tɛ ni tɔgɔ fɔ mɔgɔ lankolon i ni ne tɛ kelen ye miyaba waaw jara yɛrɛ de kosɛbɛ mais dɔnkili kuma caman b'a kɔnɔ mun de nana ni dɔnkili hakilina yɛrɛ bon i b'a dɔn ne bɛ kan n bɛ fɛ ka dɔnkili dɔ bɔ pour que ka mɔgɔw la ɲɛnajɛ kan i b'a dɔn ne bɛ dɔnkili ye refrain de bolo mun nana ni refrain ye hakilina ye juste n sigilen de tora n bɛ téléphone lajɛ n bɛ ka kuma n yɛrɛ ma quoi n bɛ ka kuma n yɛrɛ ma i b'a fɔ n bɛ ka ci di n yɛrɛ de ma yan b'a fɛ ni ninnu sɔrɔla ten tɔ de quoi ne ni n yɛrɛ de kun don mais n'i b'a lamɛn chaque fois a bɛ kɛ i b'a fɔ ko kuma dɔ bɛ dɔ kan kɔnɔ ko ne b'o de fɔ non je fais pas exprès a bɛ na ten de i y'a ye donc mun kelen na ne bɛ ni juguya mun de la ne bɛ ni kɔniya i bɛ ɲɛ mun na ni min fɛ ne ni n yɛrɛ de don n bɛ fɛn ninnu di n yɛrɛ de ma tan après k'a lajɛ est ce que ni ne ni dɔnkili bɔ ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'a snapper est ce que a t'o tigi don wa voilà a bɛ taa ne quoi tiɲɛ yɛrɛ la n'i bɛ k'i snapper a bɛ k'i kun na ko i bɛ i jugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen de ma sisan nɔ ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na d'accord faamuyali sɔrɔla la Mifa production jabarani lajɛbagaw ale ni Ondu TV kanubagaw an b'a ladɔnniya halisa k'a fɔ aw ye ko nin ye aw ka émission mandi de ye n'o ye Mifa Chez une jɛmukan ye an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baara la an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na bi anw bɛ jɔn de fɛ yen o de ye Djinx bi ye ko duman tɛ na kɛ anw si negela ye surtout a yɛrɛ ɲɛ bɛ Djinx bi n'a voix la non a kuma tɛ kɛ bi o an ka taa dɔrɔn show de ka di ne ye musique duman d'accord Djinx bi yala i ka musique kɔnɔna na album joli b'i bolo ani i ye clip joli b'a kɔnɔ bon album ko niveau la n bɛ se ka kuma ye n ye album 2 kɛ ka bila album 2 an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko 3 mɔgɔw m'a ye fu kɔnɔ voilà bon wagati bɛ kuma an bɛ baara kɛ ni wagati de ye donc clip ko la clip damadɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ kanubagaw hakili lafiya k'u ka affaire kɛ clip damadɔni bɛ yen nɔ n tɛ se k'an sigi n ko n b'a da f'i ye sisan donc tellement que caman bɔra i yɛrɛ tɛ se ka a man ca dɛ a man ca a ka dɔgɔ mais kow de ka ca kunkolo kɔnɔ ni n ko n b'a noter en direct la sisan d'accord faamuyali sɔrɔla la
Djinx bi Oui. ini mɔgɔ minnu bɛ baara in kɔnɔna na gɛlɛya tɛ i ni mɔgɔ si cɛ ari kɔnɔna na kɔni. Bon, alhamdulilayi gɛlɛya tɛ ne ni artiste ni ɲɔgɔn cɛ. Njɔya ne bɛ bɛɛ bonya an bɛ bɛɛ fɛ. I ɲɛna i kɔ o ye ne cogoya ye. Ah bon? Donc n ka bonya ni o fɛn ninnu o bɛ se mɔgɔw ma cogo min na mɔgɔ fɛnɛ ka foyi tɛ se ma. Alhamdulilayi n bɛ ten. Ouais. Ok, halisa ala ka sabali d'an ma. Amina yarabi. Djinx bi Ouais. baara o baara i bɛ taa ye ka fɔlɔ gɛlɛya b'a la wa nɔgɔya yɛrɛ fana b'a la. I ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ i ka baara daminɛ ani sisan cɛla la wa? I bɛ se k'i da don o dɔɔni n'an ye ani i ye nɔgɔya minnu sɔrɔ a dɔɔni ɲɛfɔ an ye quoi. Si i y'a fɔ cogo min na hali n'i ka baara bɛnna dali ma gɛlɛya b'a la quoi. Dɔw bolo ko dali dɔrɔn de bɛ mɔgɔ lafiya. C'est vrai n ye wagati min f'i ye n ko n bɛ dɔnkilida daminɛ a wagati tun ma nɔgɔn. I b'a wagati jateminɛ ka ne ɲɔgɔnna ni lajɛ n'o kun fɔra k'a bɛ ye dɔnkilida la dɔrɔn a bɛ fɔ de ko karisa ka den ta tiɲɛna. Ya k'a sɔrɔ wagati jan yɛrɛ tɛ yɛrɛ. Mɔgɔkɔrɔba dɔ sigilen bɛ nin émission na sisan a b'a fɔ ko kunun an kɔrɔ. A banna. Voilà a bɛ ten tɔ. Donc n ye gɛlɛya sɔrɔ famille kɔnɔ ka gɛlɛya famille kɔnɔla de ta ye n sɛgɛn dɔɔni wagati dɔw kɛra n tun tɛ dumuni yɛrɛ kɛ ya mais après n nana faamu k'a fɔ ko daga ye si kɔrɔba de. Waati dɔw la k'i tɛ dumuni yɛrɛ kɛ. Ouais parce que a kun man di n frère ye n ka dɔnkilida a tun man d'olu ye. Vu que parent tɛ yen bilen cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba tɛ yen bilen mais n kɔrɔ minnu tun bɛ yen nɔ n ka dɔnkilida man d'u ye. A tun b'olu bolo n bɛ tiɲɛ de n bɛ kɛ dɛlɛnkan de ye mɔgɔ kuntan fɛn sugu dɔw. Olu b'a la quoi. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o la ko daga in k'o ye jɔn tɛ taa k'i daga to. Siga foyi t'a la. Ok Djinx bi Oui. I bɛ taa ye k'a fɔ i kɛra cogo o cogo i bɛ don a la bi sini dɔ fana bɛ don a la i kɔ o ye baara bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ ka wuli aw kɔ sisan nin nɔ e bɛ se ka ladilikan jumɛn de sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka f'u ɲɛna parce que i bɛ taa sɔrɔ bi dɔw ka misiki a bɛ lamɛn bi mais sini i tɛ se ka nisɔndiya n'a ye i yɛrɛ min ye hali dɔnkilida i bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ ka f'olu ɲɛna. I n'a fɔ u bɛ daminɛ bɛ ɲɛ après i tɛ tila ka ɲuman sɔrɔ. Parce que caman bɛ taa nɛni kɛ et puis kumaw bɛ caya kɔnɔna na sini ma sinikɛnɛ ma e yɛrɛ min hali ni i yɛrɛ kɔrɔbayara i tɛ se ka dɔnkili in lamɛn. Ouais bon nin ye nɛni kɛ nin ma nɛni kɛ i tɛ se ka fɛn f'o la. Komi an bɛ siniko kuma de la bi i b'an bɛɛ la ɲɛnajɛ de ou bien bi tɛ foyi ye an bɛ sini de jɔrɔ n bɛ ka kuma dɔ de f'i ye mɔgɔ bɛ yɔrɔ saba de bolo n bɛ ka kuma nin yɔrɔ la ni n dɔgɔninw ye parce que i y'o de demandé. Awɔ. Voilà mɔgɔ bɛ yɔrɔ saba de bolo ne ka denmisɛnninya dɔn t'a la i bɔra min i nana min n'i y'o dɔn i kan ka taa min i b'o dɔn donc o bɛ i n'a fɔ diɲɛ kunun ni bi de ani sini i b'a jateminɛ kumalankolon fɔ a tɛ foyi foyi dilan manamanakan fɔ a bɛ manamana ko de kɛ a bɛ manamana dɔgɔ de jɔ wa manamana tɔnɔ de b'a la ya donc jamana sini ni sinikɛnɛ ye denmisɛnninw de an ka hakili to an yɛrɛ la an ka hakili to an ka maraw la n bɛ min fɔ n dɔgɔninw ye o y'o ye an ka baara ɲɛnama kɛ an ka kuma ɲɛnama fɔ min bɛ se ka mɔgɔw nafa don n'a nata la sini ma sinikɛnɛ ma yan'aw yɛrɛ si ka jɔ. D'accord faamuyaliba sɔrɔla o la Djinx bi mun de ka di Djinx bi yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Mun ka di n ye cogo di n m'a faamu. Djinx bi yɛrɛ mun de ka di e yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ. foyi man di ne ye k'a labɔ. Ouais. ou bien dɔ wɛrɛ o kɔfɛ de. I n'a fɔ i ye fɛn min ka di i ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na min ka di i ye k'a kɛ ɲɛnamaya kɔnɔna yɛrɛ la. Min ka di ne ye k'a kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ o ye ala ka kɛ in de ye quoi. D'accord bon mun de man di Djinx bi ye. Min man di ne ye o ye ka ne lamisɛnya kana jɔ ne la
ne t'o de fɛ. Ok, o faamuyara. An ye dɔɔni kɛ kuma la. Ouais, an ye dɔɔni. I ka musique dɔ bɛ yen nɔ ko ɲumandɔnbali. Ouais. I bɛ se k'o dɔɔni d'an n'an filɛbagaw ye. Ouais. La ilaha illallah Sidina Muhammadu Rasulullah Salamu alaikum kisi bi n'aw ye Jɛnɛba denin bi kuma Walaikum salam tanga bi n'aw ye Numa de kɔnɔ denin bi dɔɔnin fɔ Ya Allah jɔrɔ dɔ bɛ ne la Jɔn min na bana ni bɔ ne la Ɲumandɔnbaliya tile de bɔra Fisiri waleya tile de bɔra Kɔnɔ wo kelen ɲa tile de bɔra I ye fama Allah Jigi kɛɲe nye ko bɛ k'u ye bi ma man to ka ji d'u ma u man to Ala ye nye balo d'u ma ka dun fini d'u ma u man to Ala ye wa nye wari tila ni minnu cɛ o nafolo kelenw taara ka taa n saraka bi ma bi ko bɛ da kɔrɔ la mi kɔnɔ mara u y'o don kɔrɔ la miniya min fɛ wa tomisa min fɛ u y'o don kɔrɔ la jugunu min fɛ u y'o don kɔrɔ la koyi lakɔlɔsibali ma sini dɔn o kɔ dɔn ne kɔnɔ ye n taama ɲɛ yɛlɛnna sokɛ san ko kɛ n teri ye. Voilà. Merci. Musique diyara kojugu. Merci beaucoup. Mais i ko sisan i ye fɛn caman fɔ dɔnkili in kɔnɔna na. An yɛrɛ ye a caman ye. Donc ça veut dire que ko tiɲɛ yɛrɛ de don fɛn olu bɛɛ maralen bɛ yan nɔ de. Yɔrɔ kun jumɛn na? Bakanw bi du wa kɛ n ye bi ma ni ka gɛlɛn olu t'a dɔn n ye n ye ji d'a ma soni y'a dɔn n ye n bɛ bin d'a ma n ka soni b'a dɔn n ye ni n ye ɲɔ d'a ma a b'a dɔn n bɛ nɔnɔ kɛnɛ caman d'a ma soni b'a dɔn n ye bari ko mana ɲamaw bi caya nka n'a tiɲɛ n'a ka ban u bɛɛ bɛ tunu baganw tɛ taa quoi. D'accord. Baganw bɛ to yan nɔ. Voilà toujours. Ok faamuyaliba sɔrɔla o la. Musique in yɛrɛ a hakilina nana parce que aw bɛna don min na a y'a sɔrɔ n ma ɲi dɛ. Non wallahi wallahi mais Ala de ka ɲi quoi toujours. Dɔnkili n bɛ dɔnkili in refrain a bɛ nana inspiration bɛ na wagati min na a y'a sɔrɔ ɲɛji yɛrɛ yɛrɛ de bɛ na mɔnɛlenba de tun don donc o kow ka ca i m'ale refrain yan. An ka sabali dunuya don ka ca ɲumandɔnbali fɛjɛ de nimisa ye voilà. o bɛɛ ye tiɲɛ mais depuis i b'a ye e mago bɛ mun wɛrɛ de la kɔnɔ. explication fitinin hali ni dɔɔni sera ka ɲɛfɔ anw ɲɛna Non, o bɛ an fɛnɛ o b'an na faamuya dɔɔni fana kan parce que musique sisan e ka musique fɔlɔ kɔnɔna na i y'o de fɔ ko o bɛ a bɛɛ concerné quoi parce que n'i ye dɔnkili ta k'a lajɛ min b'a lamɛn o b'i yɛrɛ ye dɔnkili kɔnɔna na. C'est vrai mais i bɛ taa sɔrɔ dɔnkili dɔw fana bɛ yen fɛn dɔw bɛ kun fɔ olu tɛ ju fɔ n bɛ dɔnkili de da mɔgɔw ye i n'a fɔ Ala ye n da ten tɔ donc ne ka dusukasi dimi bɔtɔ o bɛ kɛ dɔ lafiyatɔ ye ne bɛ ko o ko sɔrɔ vie dɔw bɛ ne la mɔgɔw man k'olu dɔn ou bien i bɛ ka ɲinɛ o kɔ i n'a fɔ toi donc o dusukasi bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ. Ce n'est pas la peine, ce n'est plus la peine. Ok, il n'y a pas de problème. D'accord. Ouais. Afamuyara. C'est un peu ça. Mais Djinx B, ouais. Dumuni jumɛn de bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la? Non, tigɛdɛgɛna dɔrɔn. Ne ma tila yɛrɛ. Mais dumuni jumɛn de bɛ ko man di Djinx B ye? Bon, dumuni tɛ min ka bon ye. Ouais. Mais i ka plaisir ye tigɛdɛgɛna de. Ouais, i b'a dɔn min na dumuni tɛ se ka goya ne ya. Kunun ka gɛlɛn ko ye. C'est vrai. Cɛ an ye ko sugu bɛɛ dɔ kɛ yan nɔ don dɔ la an tun tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun. I y'a faamu wa? An ka kuma dɔw to ten. Ok Mifa production jabaranin lajɛbagaw ale ni Ondu TV kanubagaw an b'a ladɔnniya halisa ko nin aw ka émission mandi de n'o ye Mifa Chez une, Mifa Chez une ye jɛmukan ye an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma bi an bɛ jɔn de fɛ yen o de ye Djinx B ye n y'o fɔ halisa musique duman tɛ kɛ an si negela ye an ka taa dɔrɔn parce que ninnu de ka di ne ye kojugu an kana dabila dɛ Djinx B i ko ko tigɛdɛgɛna de ka di ye ko di sa? D'accord an bɛ don min na i ko bi an bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔna na wa caman bɔra la e bɛ se ka ladilikan jumɛn de sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka lase maliyɛnw ma
ani duwawu min b'i bolo ka ɲɛsin an ka jamana ma. Ouais, il y a photo na faso ko e yɛrɛ ko de donc ne ni ɲɔgɔnna i n'a fɔ maliyɛn denw donc n bɛ kuma bɛɛ fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ il est temps an ka jɛ an ka bɛn an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ o dɔrɔn de bɛ se ka fanga di Mali ma ni bɛn bɛ yɔrɔ min na de Ala yɛrɛ bɛ kɛ yen quoi. Donc a banna an ka ɲɔgɔn minɛ n bɛ tila ka dugawu kɛ yarabi Ala ka hɛrɛ kɛ Mali n'a den bɛɛ ye. Amina yarabi. Ala ka Mali suma. Amina. Voilà. D'accord. Ala k'o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Yarabi Ala ka nin lakalisi di an bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi. Ala ka Mali ɲɛsuma. Amina. K'a kɛ bɛn jamana ye. Amina. K'a kɛ kelenya jamana ye. Amina yarabi. An bɛɛ k'an sigi don dɔ ka nin nakale. Amina. K'o nisɔndiya barow kɛ. Yarabi. D'accord. Djinx bɛ ka projet jumɛn ye don n'a nataw la? Bon, projet ka ca an bɛ fitinin fitinin fɔ i n'a fɔ minnu ka surun an na dɔrɔn. Le 10 août kan ka son kura bila. Morceau kura dɔ kan ka bila. Bon, n'o bilara concertw fana bɛ yen nɔ. I n'a fɔ concert dɔw kan ka kɛ Bamakɔ. Dɔw kan ka kɛ an ka région wɛrɛw la a ka ca. Mais information minnu bɛ yen teliya yɛrɛ la n'olu ye projet laban ye. Morceau kura bɛ bila le 10 août. A tɛ mɛn 2 semaines après mɔgɔw b'a clip sɔrɔ ni Ala ma foyi k'an na o kɔfɛ ani n tun ye fɛn damadɔw tɛmɛna morceau y'u kunkolo ladɔn. Donc maliyɛnw y'u sigi a kan k'u bɛna a bɛɛ clip sɔrɔ. Wow. O ye nouvelle dumanba ye. Ala ko o don yira an bɛɛ lajɛlen na k'an si jɔ goma kɔnɔ. Ok, faamuyali sɔrɔl'o la. Djinx bi an ka émission min ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma. Donc folikan min b'i bolo k'a lase i kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma. Bon, d'abord n b'aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri la. Aw ni ce aw bɛ baara min kɛ ne ani ne artiste ɲɔgɔn ani jamana in ye Ala ka aw sara. N bɛ tila ka n kanubaga n ladiyabaga n ladibaga n dɛmɛbaga n b'a bɛɛ fo. N bɛ bɛɛ fo n tɛ se ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais n bɛ bɛɛ fo quoi. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. N'aw tɛ Djinx bi 0 de don. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ok, sisan nɔ i ka denyɛrɛni kura bɛ yen nɔ. An bɛ k'o snapper sisan nɔ ka caya. Tan t'a bolo dɛ. Ne ye 3 k'a la ka ban. Yɔrɔ o bamusa de y'a bɔ min na bɛn yan a ye pointi kisɛninw de pointi de caya la trop. Non bamusa bolo nɔ ma ye. Donc i b'o dɔɔni d'an n'an kanubaga ye. Dugu kila gwenge o ye kasi kɔnɔ yala kuma ye. Dugu mana kila jɛnɛba den bɛ yala yala. N bɛ kibaruya yugu ka dugu kunnafoni bɛɛ ɲini su kɔnɔ. Dugu mana jɛ élevé n bɛ kunnafoni jɛnsɛn. Ko bamusa ye jɔyɔrɔ kura sɔrɔ a fadenw cɛla kabako. N'o tɛ kɔnɔ b'i kɛnɛ min kan bamusa ti ye. Jɛnɛba jɛngi b'i kɛnɛ min kan Kalilu ti ye. Tuma bɛɛ k'olu de b'a créer u bɛ prester mais mɔgɔ si tɛ crier. Waati bɛɛ ne de b'a fɔ aw ye ka k'aw ye a si ni si tɛ kelen ye. Cɛ n ka cɛ ni aw tacogo bɛɛ ya. Est-ce qu'aw tɛ ka patiner a ye continuer ka pédalier n'o tɛ aw bɛ sa aw tɛ kɛnɛ ye. Bɔ min bɛ n bolo ɲinan ne bɛ sɔn ka dɔ den fa yan. Wow. Non fagali kana bɔ la nka an t'a dabila dɛ fo ko ka bɔ la. D'accord an bɛ foli belebeleba di yɛrɛ ma. I y'an ka welekan jaabi a diyara an ye. An b'a fɔ halisa Mifa production kanubagaw ale ni Ondu TV kanubagaw ko nin bɛ dansigi kɛ an ka bi émission na nka an b'aw ladɔnniya halisa a kana ɲina ka aw abonné an ka chaîne YouTube la n'o ye Mifa production ye ani commentaire ani j'aime baden an b'a fɔ ko k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ nka ɲana an ka taa an bɛ foli belebeleba di an ka caméraman yɛrɛ ma n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn doniba t'a la ɲumbaga ɲuman de b'i la an ka foli bɛ caméraman yɛrɛ ye kosɛbɛ